An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔ bɛ ka ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛ kunkannaw la an b'a fɔ ɲɛna ko nin y'o kuma selen an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a yera Mawuludu san 2019 a dugawuta kɛnɛ kan min kɛra sibiridon novembre kalo tile 16 san 2019 stade du 26 mars la yirimajɔkaw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmɔgɔ a ye foli ta ka ɲɛsin alisilamɛw ma u bɔra ka caya ka na Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a ka ni mawuludu belebele labɛn ni hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ ka fara maaba caman kan u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ ka lase an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Nin kɛnɛ ye damu kɛnɛ de ye walahi Ala ka dɔ fara o kan n ko an ka bɛn an ka siran Ala subahanahu wa taala ɲɛ an ka siran ale ɲɛ o la n b'a fɔ bani hakɛto n bɛ segin a kan yan hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir n y'a fɔ n ko ni y'a fɔ n bɛ lafiya walahi n bɛ lafiya o de ye ne ye fɛn wɛrɛ tɛ n tɛ fɛn wɛrɛ la halisa duwawu min na kɛ bi bani Ala ka minɛ jamana in Ala ka taa ɲɛ kabini lawale la jamana gansan tɛ dɛ jamana gansan tɛ an ka miiriw la an k'an jija an faw n'a mɔkɛw ye min kɛ kunun n'an ma dɛsɛ o la an ka dɔ fara o kan dɛ ka duwawu kɛ a ye halisa an bɛɛ Ala k'an kunnadiya Ala k'an dusu siri ɲɔgɔn ma Ala k'an dusu kɛɲɛ n'i y'a fɔ n bolo yannen don nkalon tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko dɔw kɛra jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ a tɛ kɛ mais foyi tɛ yen ni n tɛ sɔn min ma Mali kama foyi tɛ yen ne tɛ sɔn min ma Mali kama n y'a yira bɛɛ y'a ye donc halisa an ka sabali fɛnba don dɛ fanga tɛ siran nka fanga bɛ kodɔn dɛ fanga bɛ siran Ala ɲɛ o de la fanga bɛ sabali donc an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ jamana in mɔgɔw b'o de la bi an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka to ɲɔgɔn kɔ ka siran Ala subahanahu wa taala ɲɛ foyi tɛ se k'an kɛɲɛ ɲɛ in kɔnɔ a foyi t'an kɛɲɛ halisa alhamdulilayi rabbil alamina Ala k'an ka jamana basigi bani i ka kɛnɛ san o san Ala ka dɔ wɛrɛ fara kan a se b'a ye Ala ka yira n na n nana a ye n bonya Ala k'aw bonya ani cɛ ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye a ka to b'a sɛlɛ Mamadu. Nin tun ye jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye halisa an bɛ to stade du 26 mars kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mawuludu Nabawi san 2019 a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra sibiridon novembre kalo tile 16 san 2019 a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra stade du 26 mars la yirimajɔkaw fɛ ɲinan ta n'o tun y'a atako 35nan ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ baara minnu kɛra ani kasara min kɛra stade du 26 mars la ni maaw tun b'a fɛ k'a kɛ fɛn min ye k'a sɔrɔ o tɛ karamɔgɔ Haidara a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ o ko la an ka jɛ k'a ɲamadɔ la. Ka bɛn ni sibiri novembre kalo tile 16 ye san 2019 silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Fédération Ansar Dine International Fadi mawuludu min labɛn Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bangeni n'a bɛ ɲɛnamaya Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali maɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara fɛ a kunjɛra ni dugawu ta ye stade du 26 mars la yirimajɔ dolati kɛnɛ minɛna ka fa kɔka ani kɔnɔ
silamɛw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la. Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita yera kɛnɛ kan, o fɛnɛ ye laada ye ka jɛ ka dugawuta in kɛ Ala ka hinɛ se jamana in ma. Zamzame yo a ka laseli kunfɔlaw o ɲɛsina walemɔ wale min fɔcogo bɛ ka caya kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ maaw fɛ minnu b'u ta fɔcogo caya kun dɔn ka kasaralama fɔ wale kɛlen ka cɛninama fɔ jango laɲini dɔ na kɛ u la min bɛ se ka dankɛnɛmaya o kɛtɔ. Zamzame yo y'a ɲini dali masa fɛ Ala k'u sara u diinɛ n'u ŋaniya la. Comme a yɛrɛ bɛ delilen b'a ko la a delilen don a ko ninnu na a ko ninnu ti a hakili wuli bilen a t'a hakili tiɲɛ bilen n bɛ fɛ a k'o faamu. Adamaden jugu dɔw de bɛ yen u ni bɛ fɛ ka tigɛ hasidiya ni ɲɛngoya yɛrɛ fɛ. Yarabi Ala k'a tigɛ. U wulila bɛɛ kelen bɛ k'a bila réseau kan i ka bila cogo la. Anw tɛ réseau dɔn an t'a sɔrɔ cogo dɔn mais u bɛ k'a lakala an ye ko u kelen bɛ k'a sɛbɛn ko sɔrɔ wajuli kɛlen ko mɔgɔw ye ɲɔgɔn digi ko mɔgɔ 80 n banana ko mɔgɔ hakɛ dɔ sara bɛɛ bɛ k'a fɔ i ka fɔcogo la. C'est parce que adamaden ni mana se kana jigin an na bilen o ye Ala banna na ŋaniya jugu bɛ halaki de Ala t'a to yen fiyewu. Yarabi Ala k'u jigi tɔ tigɛ u bɛ min fɛ diɲɛ kɔnɔ Ala kana nɔgɔya u ye. Yarabi Ala k'u dɛsɛ Ala k'u jigi tigɛ Ala k'u ka sew ban Ala k'u ka sɔrɔw ban. Allahumma sajid ya hakil Mustafa. An bɛ fɛ ka min fɔ tiɲɛ don sɔrɔ kalan bannen kɔ bɛɛ taara so. An balima dɔw bɛ to yan minnu bɔra dugu wɛrɛw la ani minnu bɔra jamana dɔw la olu bɛ si yan de. Ni kalan banna sisan dɔrɔn u b'u ka mobiliw ta u bɛ taa. Olu dalen yan sɔrɔ ka sunɔgɔ dugutila ma fɛ a fɔ fɔ fajiri da fɛ sa kɛ. Fulakɛ bi yan Sangare kɛ mais fulaw an t'a jalaki parce que ne ma d'a la fula yɛrɛ ye nin dabɔ a kama. Dɔ de kelen bɛ Awaji bidɔn in k'o fa nɔnɔ na tewu. N y'a dɔn nɔnɔ kumu de murutira Awa bidɔn kɔnɔ an kun ti fɛ k'a fɔ mais o kelen bɛ ka nkalon tigɛ tigɛ réseau kan ni mɔgɔ hakɛ sara ni mɔgɔ hakɛ hôpitalisera minnu taara a bɛɛ labilala a bɛɛ taara so a bɛɛ. Ko a caman bɛ terrain yɛrɛ la yan ko sumaya fura de kun don ko nɔnɔ tɛ ko sumaya fura o don wa ayiwa o fara gɛlɛyara fulaw ko dɔrɔ tɛ dɛ ko fura don o fara yɛrɛ sisan fulaw bɔra bolo la ko fura don Ala ka kisi kɛ nin bɛɛ ye hakili sigibaliya de sunɔgɔbaatɔ kununna o pɛrɛnga de fɛ olu kulela o kɛra sunɔgɔbaatɔ tɔ minnu bɛ yen olu ko k'a daminɛna. O bɛɛ de wulila sa min b'i kɛru ka bɔ sanfɛ min b'i kɛru ka taa yan fɛ dɔw joginna a kɛ kumani na pompier welela n'o ye protection civile ye Ala k'u sara hɛrɛ la welela yɔrɔ min na a n'u ka yan sɔrɔ a bɛɛ kɛra kelen mɔgɔ yɛrɛ ti tɛmɛ mɔgɔ 20 kan u taara n'u ye dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔmada in na u bɛɛ labilala bɛɛ taara mais o kelen bɛ k'a sɛbɛn ko 80 banana 25 sara dɔ bɛ k'a ko 15 sara bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o tuma na ne b'a ɲini aw fana fɛ Ala de b'an kɔlɔsi mais n'an bi bɔ ani minnu bɛ kɛnɛma an ka ko kɛ ni hakili ye k'an janto an yɛrɛ la Ala kana an jugu sago sɔrɔ an na tuma na o tɛ se ka ɲɛ fo a ka ko kɛ ni hakili de ye
jamana mana bonye cogo cogo ni jama basigilen do a bɛ caya nin ye ala ka kisi bi kɛ foyi ti maa sɔrɔ a b'a hakili sigi a b'a janto nin na ne ti fɛ hali maa ka samara ka bɔ i sen na o ye jugu sago de ye ala ka n'a kɛ Ama ladɔniya k'a fɔ ɲina mawulodo kunjɛli ka bɛn ni sebiri nɔvamburu kalo tile 16 ye duwawutaw kɛra nisɔndiya ani ɲaɲani kɔnɔ jama caya n'a ta bɛɛ hakilisigi ni basigi o de kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka sabu kɛ bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o ye dali masa ye a n'a ka danfɛnw na so hɛrɛ n'o ye Muhamadul Mustafa ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara mɔkɛ du ala ka san 2020 mawuludo jira ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen la ni nka ni zamzami y'u mɛn ka mawuludo ɲɛnamaya sɔli ala rasul wasalim ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ alisa mawludo nabawi sanba 2019 hukumu kɔnɔna na Jamiatu Ansardine Bureau International n'o ye Fédération Ansardine Internationale ale ye a kanu ka jɔnjɔn ta ka di jamana dɔw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni mawludu belebele kɔnɔna na ani maaba dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa an'an karamɔgɔba a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ale min Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba ye ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la ni jɔnjɔnden a kɛra stade du 26 mars kɔnɔna na a kɛra sibiridon novamburu kalo tile 16 sanba 2019 an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ale ni a ka jatala Nuhu Kone olu kɛra ko sariya ye an ka jɛ k'u ka sɔrɔlenw ɲamada wale ɲuman dɔn baaraw la ka sanga ni o ka wuli ka jɔw ye su ani tile minnu jɔyɔrɔ bonyana alisilamɛya dɛmɛni kɛwalew la ni san 6 laban ninnu na i n'a fɔ a kun laɲinina Fédération Ansardine Internationale fɛ cogo min na ni jamana ninnu wale ɲuman dɔnna ni jɔnjɔnw ye minnu bɛ wele ko diplôme de reconnaissance ka ta ka di o ma baw maa bɛ fo yɛrɛyeci kɛko ɲuman na kuma dɔnnaw ko ten an karamɔgɔ ye sira min yira an na an y'a essayer ka an bɛ o sira de kan o ye jumɛn ye o ye wale ɲuman dɔn sira ye quoi an karamɔgɔ y'o fɔ ni mɔgɔ ye juguman kɛ ni y'o fɔ n'a ye ɲuman fana kɛ i kan k'o fana fɔ an ka président n'o ye Elhaj Surakata Salamanta ye a ka mandat fila o de bɔra ka boucler sisan donc comme o kun cɛra donc ale kan ka relais passer mɔgɔ dɔ wɛrɛ ma donc an y'a kanu k'ale yɛrɛ wale ɲuman dɔn ale kɔfɛ an ka jamana minnu bɛ yen minnu sera ka u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ an ka laɲiniw sabatira jamana minnu kɔnɔ kosɛbɛ an ye o jamana 9 fana jate minɛ k'a lajɛ ka olu yɛrɛ fana ka wale ɲuman dɔn ta ka ɲɛsin olu fana ma vraiment pour que en tout cas u yɛrɛ fana fari bɛ se ka foni mɔgɔ dɔwɛrɛw fana bɛ se ka farinya olu la cogo min na o kɔfɛ an ka commission damadɔ fana bɛ yen commission d'organisation bɛ o la an ka san bɛɛ kɔnɔ olu de b'an ka événement ninnu bɛɛ organiser an ka commission des vigiles olu de bɛ sécurité assurer an ka kɛnɛw kan an ka commission des femmes la commission féminine an y'a essayer k'olu fana waleɲuman dɔn ale ni an ka wudu mɔgɔw ka taa se an ka commission de gestion de Cherifla TV et la radio La Voix du Citoyen an y'a essayer ka nin commission dama dɔ fana jate minɛ comme olu fana ka cɛsiri fanga bonyana kosɛbɛ an ko an ka essayer k'olu fana waleɲuman dɔn o kɛlen ko ka ni jɔnjɔn ninnu bisimila o nisɔndiyalen o ye foli ani tanu ta ka ɲɛsin Fédération Ansardine Internationale ɲɛmaaw ma ka sanga ni hakilina in ye min taara ka olu sɛgɛrɛ bi nisɔndiya min bɛ yen a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na an ka ɲɛmɔgɔbaw n'o ye fadi ye jamana 37 u ye jɔnjɔn dɔ ta n'o ye tableau ye ka di commission ma commission ka wulikajɔ minnu kɛra kabini a sigidon ka na bila bi la an b'u fo k'u barikada u ka waliɲuman dɔn na foli fɔlɔfɔlɔ an b'o di télé baarakɛlaw ani radio baarakɛlaw olu mun su ani tile u b'u sen kan pour que télévision in bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na télévision baara ou bien ja baara a ma nɔgɔn ko nɔgɔmanin tɛ f'i ka jɛ i ka denbaya kɔ f'i ka jɛ i ka ci privéw kɔ i yɛrɛ ka ciw kɔ k'i ɲɛsin télévision parce que télévision mɔgɔw b'a la wagati bɛɛ de ani radio donc an b'u fo k'an ɲini u fɛ hali bi baara ma daminɛ dɛ
parce que ni jɔnjɔn dira mɔgɔw ma u bɛ saliya nin kan ka kɛ fɛn min ni an kan ka wuli hali bi ka dɔ fara an bolisiraw kan pour que mɔgɔw jigi bɛ an kan cogoya min na o jigi bɛ se ka fa cogo min. Ni diplôme nunu sɔrɔli anw fɛ walasa ka anw tare an ka wulikajɔw la su ani tile o t'a bannen baw a n'a kɛ sababu ni ka nin kura fiyɛ anw na alisilamɛya dɛmɛni baaraw la su ani tile baw diinɛ dɛmɛni jɔn bɛɛ lajɛlen fɛ baara do min laɲini bɛ an daba ala fɛ o kɛra maa nunu ka kumakanw ye. Baara in a diyara an ye kosɛbɛ an wasara ni baara in ye. Sabula an bɛ baara minnu na ala kama baara don an t'a dabɔ tanunin kama an t'a dabɔ diplôme di kama mais ni mɔgɔ ye baara kɛ n'i ye a yirala ko baara in k'a diyara ye a bɛ dɔ fara a tigi ka courage kan bon minnu fana ma se ka se ale tigilamɔgɔ ka hakɛ la olu fana b'i jilaja ka dɔ fara courage kan pour que u ka se ka ko i la ou bien u ka se ka tɛmɛ i la donc o ye diplôme di nafa ye o la a diyara ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko mun b'a la dɔrɔn ka baarakɛla encourager en même temps ka dusu fana don baarakɛbali kɔnɔ a ka se ka kɛ baarakɛla ye donc u y'o hakilila ɲuman min sɔrɔ k'o kɛ o diyara ye kosɛbɛ an kɔni an fana bɛ foli segin ka taa Mali tɔndenw de ma. Surakata Salamantaw o min bɔra ka san 6 kɛ fadi ɲɛmaaya la ɲinama kɛ hɛkɔ diplôme de reconnaissance fa ka taa se médaille la o taara fédération Ansardine internationale ɲɛmaw fɛ k'a di an fa a n'an karamɔgɔ a Seydi Chérif Ousmane Madane Aidara mɔ a k'a ta k'a di Surakata Salamantaw mɔ waliɲuman dɔn la ka sanga ni a ka cɛsiriw ye wulikajɔw kɔnɔna na Fédération Ansardine internationale yiriwali baaraw la a ka ja alisilamɛya dɛmɛni baaraw la ka sanga ni o de jɔnjɔn ye a ye a ka nisɔndiya ani ɲagali yira ni k'a yira k'a fɔ ale bɛ ansaru bɛɛ lajɛlen ka bilaw la su ani tile. Min fɔ dɔrɔn an b'a fɔ ko an nisɔndiyalen don bi wulada in na ni mɔlidu kuncɛli ye diplôme min fana dira anw ma diplôme de reconnaissance lo a diplôme a ma di ne ma a dira ne ni n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ le ma parce que baara o baara ne ɲɛ b'a la tɔn kɔnɔ a bɛɛ ye an karamɔgɔ ka hakilina le ye a ye minnu d'an ma n'an baara kɛ n'a ye donc ni foli bɛ segin foli bɛɛ bɛ segin an karamɔgɔ yɛrɛ le ma ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o di karamɔgɔ la bɔnnaw ma vraiment an kɔni an nisɔndiyalen don ni ala sɔnna ma fana ni diinɛ n'an seko ye fɛn o fɛn an b'a kara ni ala sɔnna ma fo ka taa se an ka nɛnɛkiri laban ma inshallah. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waleɲuman dɔn baara min kɛra ka sanga ni duwawu kalan baaraw ye stade 26 mars kɔnɔna na Bamakɔ yan jamana 9 ne gɛrɛsɛgɛ donna a diplôme de reconnaissance la fa ka taa se commission 6 fadi kɔnɔna na président sortant Surakata Salamantaw ne k'a sɔrɔ k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni jɔnjɔn dili ye Mali silamɛw ka farangaɲɔgɔntɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali diinɛ ɲɛma u ka farangaɲɔgɔntɔnba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn anisaruw ɲɛjɔyɔrɔ an fa a n'an karamɔgɔ a Seydi Chérif Ousmane Madane Aidara mɔ ni jɔnjɔn fila ye baw kelen taara ka di a mɔ fadi fɛ a tɔ kelen dira a mɔ RDC silamɛya dɛmɛtɔn anisaruw fɛ. Jamiatu Ansardine Bureau International kɔnɔna na an balakaw jɔyɔrɔba b'u la ka sanga n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye o kadara kɔnɔna na Mawuludu Nabawi san 2019 min na bɛnna Mali silamɛ ɲɛmaw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Chérif Ousmane Madane Aidara ni ale ka hakilina ye min kɛra sibirido novembre kalo tile 16 san 2019 a kɛra stade du 26 mars la yirimajɔkaw fɛ an balakaw u bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka caya ka na fara silamɛw kan yasa ka nin koba in k'a kɛ hɛra ani nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na Maretu Jalo ani Fatumata Dumeya Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu ka kuma galamani tɛngun an balaka dɔw la an ka jɛ k'o sɔrɔlenw ɲamada ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Sherifu ka kɛnɛ de kan an bɛ kira mɔden ka kɛnɛ kan donc vraiment ni kuma yɔrɔ foyi tɛ yan ne bɛ se ka dugawu don dɔrɔn de kɛ bon vraiment Mawuludi naissance tɛmɛna baptême tɛmɛna kunu an filɛ dugawu minɛ yɔrɔ de la nin ye donc an bɛ
ala deli ɲinanta in y'an sɔrɔ kɛnɛya la cogoya min na san wɛrɛ ta ala k'o fɛnɛ yira an na san caman tɛmɛna cogoya min na ala ka san caman fana yira an na cogoya min na ya rabbi ka an kalifa kira mɔden na n'o ye Ased Usman Madani Sherif Haidara ye a ka dugawu k'an ye an b'a kɔ vraiment kirako de don mawludi ye kirako de donc vraiment mɔgɔ bɛ kira fɛ mɔgɔ bɛ kirako la i bɛ sherifu fɛ ni kira kanu b'i la jagoya sherifu kanu bɛ k'i la donc an bɛ dugawu de ɲini ya rabbi Mali ala ka sumaya ala ka Mali basigi an ka jamana ala ka segin an yɛrɛ ma vraiment ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye ala ka san caman yira an na silamɛya ala ka jidi kafiri ala ka nagasi ya rabbi ala k'o kɛ ala subhanahu wa ta'ala bonya n'a barika kosɔn kiraba Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bonya n'a barika n'a sodun n'a jɛɲɔgɔnmaw bɛɛ lajɛlen kosɔn salli ala Muhammad. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala de tanu ka ala barika da semaine kɔnɔna na an ye activité ninnu bɛɛ lajɛlen assister vraiment an ye ala tanu ani ala barika da an b'o de ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na et puis ala ko n'i y'ale ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ donc an bɛ ala ka dɛmɛ ye nin kɔnɔna na sabu ka da kan baara min daminɛ a bɛ ɲini ka se san 30 ma an bɛna mawulida chaque année bon wagati o wagati dɔ de bɛ fara kan ka taa fɛ a daminɛna cogo min na ani bi n'i y'a ye i bɛ ala tanu de y'a kɔnɔ i bɛ ala barikada de y'a kɔnɔ sabu ka da kan yiriwa de bɛ a ko kɔnɔna na ka taa activités bɛ kan ka caya kɔnɔ wa baaraw bɛɛ sabatilen don a misaliya b'i n'a fɔ eji misaliya semaine kɔnɔna na n ye min ye dɔn n ye ma ka misaliya de ye a kɔnɔna na n'aw taara eji la surtout dɔnnimana taga min kɛra tile 3 sigi o b'i n'a fɔ mina sigi tile 3 i bɛ taa sɔrɔ milliardaire tigiw million tigiw olu dalen don dugumana na jama bɛɛ korilen don ɲɔgɔn na donc i b'a dɔn k'a fɔ ninnu setigiw bɛɛ nana ala de kama donc i b'a dɔn k'a fɔ mawuludi ko in ye ala ko de ye karamɔgɔ ye sira jɛlen de yira an na a yɛrɛ bɛ fɛn jɛlen kan fɛnɛ donc mɔgɔw y'a faamu an b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn minnu m'a faamu halisa ala ka faamu cogo ɲuman d'u ma minnu nana ni hami min ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen ka hami dilan Mali fɛnɛ ala k'a ɲɛ suma bɛn ani kelenya ala k'o sabati Mali kɔnɔ. Mawludi an y'a daminɛ ka dumuni kɛ so la bi y'a kuncɛ kɛnɛ ye o tuma na activité fɛn fɛn kɛnɛ Mawludi kɔnɔ ala sɔnna an y'a bɛɛ sɔrɔ o tuma na an b'a ala fo la ka ala barika da la o tuma na ka ɲini ala fɛ nin kɛnɛ kelen nin kɔnɔ san wɛrɛ b'a bolo ala k'o yira an kɛnɛma la an nana ni hamu mun ye mun y'o hamu dilan na yarabi ala k'an nɔgɔya an tɛ ɲinɛ sababu ɲuman na kɔrɔ Ased Sherif Usman Madani Haidara ala k'an ɲɛma la ala k'an ɲɛma la cɛ min kɛla sababu ye ka an musow bɔ dugu na k'an bɔ fili la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ɲɛma la a n'a kɔ ala ka barika ale yɛrɛ kɔ barika ni kɔfɛ ala k'an yɛrɛ kɔ barika an nisɔn ka di an fari foninen don o tuma na bi ye Mawludi kuncɛ kɛnɛ ye duwabu fɛn fɛn bɛna kɛ ala ka minɛ diɲɛ bɛɛ ma an b'a ɲini ala tala fɛ Mali ala k'a kolo suma mankan mun b'a kɔnɔ yarabi ala k'a bɛɛ ban bi duwabu barika kosɔn an b'a ɲini kɛnɛ nin fɛnɛ kɔnɔ an ka tagabagaw bɛɛ ala ka hinɛ o bɛɛ la ala ka yafu bɛɛ ma ala k'aw dayɔrɔ suma o tuma na an bɛ duwabu kɛ diɲɛ bɛɛ ye o tuma na anw yɛrɛ min bɛ Côte d'Ivoire anw ka vote surunyalen don an b'a ɲini kɛnɛba nin kɔnɔ k'a kuncɛ hɛrɛ la yarabi ala k'o kɛ ala kana foyi bɔ a la n'ala kira bonya ye sɔli ala rasul kɛni ya rabbi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra stade du 26 mars kɔnɔna na an b'an kunda palais de sport la Amdalaye ACI kɔnɔna na Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ale kɛlen bɛ ka wele bila alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ wasa u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu k'o kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ani an ka golomasiri tabaw ma nin ka sɔrɔ k'u ka dɛmɛ k'o ta k'o ɲɛsin an ka lakana tigilamaaw ma olu minnu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kɛlen bɛ ka bonya ka jamana in ka jamana kɔnɔdenw ani u bolofɛnw k'u bɛɛ lajɛlen lakana an ka ɲininikɛla Mari Tata Ture ale ye a ka kuma galamani tɛnku dɔw la an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ ka da ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'an sera ka bɔ a kɔnɔ a bɛ diya an ye kosɛbɛ maliyɛnya tɛ foyi ye ni maliyɛn tɛ hali n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ tunu o tuma na an bɛ fɛ an ka to an ka dugu in de kɔnɔ an n'an denw n'an mɔdenw an yɛlɛma ko wolonwula an fa ka kuma kɔnɔna la n'i ye tubabukɛ kelen faga a denmisɛnnin hali n'a sɔrɔ san 6 de don u b'a recharge kɛ a fagara cogo di mun de sababu hali n'a sɔrɔ bana de y'a faga bana kelen min y'a faga hali a su ɲan'u k'a su don kaburu kɔnɔ u bɛ recharge kɛ
k'a dɔn a sara sakun jumɛn na mais anw denw na an cɛ joli de bɛ ka sa kɔrɔn fɛ ka sɔrɔ an tɛ sakun dɔw la o de kɛ u taara de k'u bɛ taa Mali kɔlɔsi o tuma na mun de b'a to o bɛ kɛ n'a ka di mɔgɔ a ka di ne ye et puis n cɛ ye garde de ye n dusu kasilen kun don mais n jigi fara n y'a dɔn maliyɛnw ko u bɛ faso fɛ u bɛ armée fɛ nin ko min kɛra ni nin kɛra en 2012 ka na se 2013 ma an filɛ degun min kɔnɔ an kun tɛ k'a kɔnɔ jamana basigili ani bɛn bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min ka hɛrɛ suru jamana kan ani kɔrɔnfɛ kɛlɛ ninnu an ka sɔrɔdasiw bɛ ka fagali minnu kɛ kɔrɔn fɛ pour que a ko bɛ se ka ban cogo min na an mako b'o de la. mɔgɔ minnu fatura kɛlɛ in na an denw n'an cɛw an'an balimakɛw an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u dayɔrɔ sumaya u fatura jamana lakanani de sababuya la Ala ka an n'u bɛ taa kɔ mun na Ala k'o nɔgɔya Ala ka u ka jurumu bɛɛ yafa o kɔfɛ n bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye Usumani Sherifu Madani Hayidara a ka cɛsiri la a n'a ka wulikajɔ la ani sijani kɛnɛ Ala k'o da n'a ma sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u kisi Ala k'u tanga Ala k'u ɲuman segin. Don min tɔgɔ ko bi hakilina mun ye n sɔrɔ an kɔntannen don bi parce que anw bɔra bi k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ degunenw bɛ yen Ala ni Serifu cɛ barika o de y'anw bɔ anw tun bɛ dibi la o an ni dusukasi de bɛ yen an cɛw sɛgɛnna saya kɛra an balimacɛw sɛgɛnna sayaw kɛra an denw sɛgɛnna sayaw kɛra anw hakili sigilen tɛ an tɛ sunɔgɔ su an tɛ sunɔgɔ tile tellement que an kamana gannen bɛ an hakili sɔrɔ Mali sɛgɛnna Malidenw yɛrɛ sɛgɛnna anw musow anw de ye denbatigiw ye anw de ye furumusow ye an de ye baw ye anw de sɛgɛnna mɛ fo ka taa dama tɛmɛ ka Serifu cɛ fo Usumani Sherifu Madani Hayidara an b'a fɔ a ye ko Ala k'a sara. taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na yɔrɔ min kɔ basa adamaden mana kɛ cogo cogo i b'i si la tɛmɛ yɔrɔ min na o y'i ka jamana de ye a man di mɔgɔ si ye k'i ka jamana bila ka taa a ɲɛfɛ n'i kɛtɔla ye k'i ka jamana bila ka taa a ɲɛfɛ gɛlɛya dɔ de don. Maliyɛnw mako bɛ nin de la bi n'i ye Mali ta k'a lajɛ an ka sɔrɔdasiw n'o y'an ka finitigilakaw ye tɔɔrɔ min b'a la ka ɲɛsin u ma kɔrɔn fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la u b'a la ka faga cogo min u b'a la ka faga ten donc ni maliyɛnw sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn ko nin cɛ ninnu yɛrɛ de ye maliyɛnw ye ni ninnu banna don o don o ye Maliko bannen ye parce que n'i y'a ye an bɛ da an ka sow kɔnɔ ka sunɔgɔ lafiya la an hakili sigilen parce que cɛ dɔw de jɔlen don an ni juguw cɛ donc au conseil islamique président an b'a fo a bɔra ka geste min kɛ sisan n'o ye ka miliyɔn 10 di armée malienne ma vraiment a diyara an ye et puis exemple de don maliyɛn ɲuman bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ kan ka min suivi dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca mun bɛ se ka mun kɛ armée malienne ye o k'a kɛ mun bɛ se k'u soutenir financièrement mun bɛ se k'u soutenir moralement vraiment mago bɛ bɛɛ ka aide la. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ fangani jɛkulu PS yelen kura n'a ɲɛma ye Amadu Koyita ye ale ni a ka parti tɔndenw ka fara parti lafasabagaw kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Carrefour des Jeunes soba kɔnɔna na walasa sigikafɔ min bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko dialogue national inclusif min bolodalen don waati nataw la jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka u ni don la ka tila ka u jɔyɔrɔ fa o ko la Amadu Koyita ka fara a ka parti tɔndenw kan u bɛɛ lajɛlen hakilina in u y'a bisimila nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na an ka ɲininikɛla minnu kɛra ko seereya ye an ka jɛ k'u ka sɔrɔliw ɲɛmada. Mali jɔnjɔn fɔli o de kɛra ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen nun don. On appelle Mali pour ta prospérité, fidèle à ton dessein, nous serons tous. Ni atelier in n'a bi don parti tɔndenw ka dɔnni ka wɛrɛyali hokumu kɔnɔna na a kun ti dɔwɛrɛ ye walasa ka parti tɔndenw ka se k'u ladɔnniya dialogue national inclusif min la ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ walasa u ka se k'o faamuya a kunba dɔ y'o ye. N bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ye nin atelier nin organiser pour que an ka parti socialiste yelenkura a militants n'a responsable de pas baara daminɛna ni hakilina ɲuman n'a bɔra jamanakuntigi yɔrɔ n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita ye n'o ye k'a fɔ jamanaden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanadenw kana an ka kuma ɲɔgɔn fɛ jamanadenw kana bɛɛ k'i hakilina di jamanadenw kana an bɛ se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen bi o ye tiɲɛ ye ni Ala ye donni min d'an kunna
an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que Ala k'an dɛmɛ o donni ka ban kunna. Parti ɲɛmaba n'o ye Amadu Koyita ye a ka fɔ la lajɛ in ma dabɔ mɔgɔ kama lajɛ in kunba ye min ye walasa parti tɔndenw u ka kunnafoni ka ɲɛsin baaraba min bolodalen don n'o ye dialogue national inclusif ye. O de la laɲini kɛra accord politique de gouvernance kelen kɔfɛ k'a fɔ maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan Mali nin y'an bɛɛ de ta ye ni lajɛ in tɛ kɛ mɔgɔ kama ni lajɛ in tɛ kɛ tɔgɔ ɲini kama ni jamana in tɛ kɛ Mali binnen Mali sini de kama. On a un wele bila an ka parti ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma sabula depuis a baara daminɛna fɔlɔ conférence communale la ka bɔ yen ka na cercle la ka bɔ yen ka na région na ka bɔ yen ka na kɛ Bamakɔ yan nɔ a tɔ tora min ye sisan nɔ o ye conférence ba min yɛrɛ bɛna organiser. Ni atelier in n'a taara ka ɲɛsin dialogue national inclusif ma a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele walasa bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa jamana a jɔli binakun kan min y'a to olu ye ni lajɛrɛba in bila sen kan walasa k'u ka parti tɔndenw u ka se k'u jɔyɔrɔ fa o ko la. Donc parti y'o participer nka an ko a ka kan an ka na baara min kɛra o kɔnɔna na an k'o ɲɛfɔ an ka militants n'an ka responsable ye an ka na fana ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ dialogue in a bɛ kɛ mun kama dialogue in na hakilina ye mun ye dialogue in na a bɛna mun de lase jamana ma sini a tɛna foyi lase jamana ma sini hɛrɛ tɛ a tɛna foyi lase jamana ma sini bɛn tɛ a tɛna foyi lase jamana ma sini basigi tɛ nka a ka kan jamanadenw bɛɛ k'a dɔn min b'a kɔnɔ thème minnu kan ka développer a kɔnɔna na k'a fɔ Mali tɛ kɛ foyi ye fo n'an sɔnna a ka kɛ min ye an ko diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na Mali dɛmɛ diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na an dɛmɛ ni kɛlɛ kɔnɔna na an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na siya kɛlɛ tɛ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na diinɛ kɛlɛ tɛ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na communauté kɛlɛ tɛ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na hakilifili kɛlɛ de don maaw de don n'u bɛ kuma diinɛ tɔgɔ ye ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn sira la maaw de don mun bɛ kuma ni siya tɔgɔ ye ni siya tɛ ɲɔgɔn sira la anw fɛ yen Mali la bɛn de b'anw fɛ yan anw fɛ yen Mali la keleya de b'an fɛ yan anw fɛ yen Mali la tigɛdi ɲɔgɔn de b'anw fɛ yan na anw fɛ yen Mali la anw de ba kelen fa kelen n'i ye maliyɛn kɔnɔ fara ye maliyɛn sɔrɔ a kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fanga ɲini jɛkulu PS yelenkura n'a ɲɛmaa ye Amadu Koyita ye ale n'a ka parti tɔndenw u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa cogo min na dialogue national inclusif la min bolodalen don an ka jamana kɔnɔ waati nataw la. K'a daminɛ kalo tile 12 ka taa se a tile 14 ma novembre kalo san 2019 dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ dɔ sigira ka ɲɛsin muso cɛsabatɔw ma min bɛ tali kɛ safinɛ dilan olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma wasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ nin dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ a baaraw kuncɛli kɛra an ka jamana kɔnɔna na min kɛra novembre kalo tile 15 san 2019 a kɛra polisi olu ka jabala la an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo a n'a ka jatala Dramane Male Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Ni maa min ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an balaka kelen mɔ a bɛ n'a fɔ e ye dɛmɛ in ta ka ɲɛsin du kelen de mɔ a ka ja dugu kelen fo ka taa se jamana kuturu mɔ ka sanga ni o de miirina in ye centre social de la police nationale o ye nin dɔn ta kawuruya kɛnɛ in safinɛ dilanna ka ta ka ɲɛsin musow mɔ ala ka wele sera minnu cɛw mɔ yatimɛw fo ka taa se muso wɛrɛw minnu ni furuso gɛlɛya tara ka ɲɛsin o mɔ an ko min ma ko violence basée sur le genre. Akila mu y'an bila la dɛmɛ akila ɲɔgɔn dɛmɛ akila o de y'an bila la ka tila k'a yira mɔgɔw la polisi ka baara tɛ minɛni dɔrɔn ye ka don kaso la ou bien ka mɔgɔw siffler sirabada la an ka baara dɔ fana ye ka dɛmɛ don mɔgɔw ma mɔgɔ minnu dɛsɛlen don n'o ye an ka polisi muso minnu an ka muso minnu polisi minnu bɛ yen n'olu danyana olu musow an'u denw ani ɲangata wale minnu bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ n'u b'a fɔ a ma ko violence conjugale ani an bɛ dɛmɛ don olu fana ma donc o miirina ninnu de y'an bila ka ni mɔgɔ ninnu dɛmɛ bi ka se k'u dege baara la n'u b'a fɔ a ma ko safinɛ dilan. Ni dɔn ta kankuruya kɛnɛ min sigila centre social de la police nationale fɛ a kɛra sababu tile 3 kɔnɔna na maa minnu ye tali kɛ a baaraw la u bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ni bolo yɛlɛmayɔrɔ dɔ ye o de y'a to polisimuso cɛsabatɔw ka ɲɛmaaba a ye a ka nisɔndiya yira baara in labɛnbaw la. Asa Traoré directrice ɲuman a y'an wele ka na n'an ye centre in na yan ka na ne ka musow ka u dege safinɛ dilan na. Donc sisan nɔ o safinɛ dilan in kɔnɔna la u bɛ se ka a dilan k'a feere k'a kɛ ka denmisɛnninw balo k'a feere k'a kɛ nasɔngɔw ye an kɔni tɛ se ka foyi fɔ Asa Traoré an bɛ dugawu de kɛ partenaire mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a ye na a kana Asa Traoré dɛmɛ centre social jigiya la yalasa a bɛ se ka anw dɛmɛ.
sani ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na don o don a ɲini k'a tigi dɛmɛ jɛgɛ mɔcogo la kuma dɔnna o ko ten ni ne kɛra kɔrɔfɔw ye minnu bɔra polisi direction générale ka nɔrɔbila kɛnɛ in kan ale fɛ baw a y'a yira k'a fɔ ni maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bi kɔfɛ o na se bolo yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ walasa ka musako sɔrɔ minnu na kɛ sababu ni ka nafa ɲa o ye o la a ye foli ani tanu ta ka ɲɛsin centre social de la police ɲɛmaaba ma ka sanga ni a ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin maa ninnu ma. Ne bɛ se ka mun fɔ o ye a nisɔndiyalenba don ni formation in na komi an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na tile 3 kɔnɔ an ka muso minnu cɛw ntanyana donc an y'u former safunɛ dilan na bon olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ muso minnu ni an b'a fɔ cogo min na ko violence basée sur le genre donc olu faralen u kan ka ni formation in kɛ donc formation in b'a to muso comme a yɛrɛ b'a fɛn cogo min na don o don sanni i ka to ka jɛgɛ di mɔgɔ ma don o don i b'a dege jɛgɛmɔ la je pense que an ka formation bɛ bila o hukumu de kɔnɔ. Remise d'attestation de participation fo ka taa se baarakɛminɛnw ma minnu bɛ wele ko équipement k'a ta k'a di maa ninnu ma minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni dɔn ta kawuriya baara in na fo ka taa se ɲɔgɔlɔbɔ dɔ ma min ɲɛnamayala groupe kanuya maaw fɛ ni a sɛbɛkɔrɔ kumana gɛlɛya minnu bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma furusosigi kɔnɔna na fo ka taa se centre social de la police ka laɲini ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma minnu bɛ degun kɔnɔna na o de kɛra sababu ka dansigi ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni daba ala ka wele seli Elhaj Musa Bama ale min tun ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara Burankɛ ala ka wele sera ma sibiri don novembre kalo tile 16 san 2019 a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kari don novembre kalo tile 17 san 2019 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la Sherifla misiriba kɔnɔna na terilakaw balimaw ani baaraɲɔgɔnw ni kanubagaw ka fara silamɛw kan ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen nana fara karamɔgɔ Haidara kan ka taa Elhaj Musa Ba ka taa bila a dayɔrɔ laban na don ɲumanakaw fɛ yen an ka ɲininikɛla Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Sherifla Jabarani so tɔgɔ la olu yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. A bangena avril kalo tile 5 san 1982 n'i ye Musa Ba ka adamadenya yɛrɛ ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se a ka diinɛ kanu ma a y'o ta tiɲɛ ye barsabu ka d'a kan a bangera Ansar du kɔnɔ Masakunda Boubacar Ba ani Balo Sako fɛ le 5 mois 1982 Musa Ba kɛra maa ye min ni a y'a sen da a fa sendanɔ na Boubacar Ba n'i ye an fa n'a karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka kalanden kunfɔlɔw ta kabini wagati jan tɛmɛnenw na Boubacar Ba bɛ jɔ o maa fɔlɔw fɛ ni o ye Musa Ba fa ye Lafiyabugu cɛkɔrɔba in bɛɛ lajɛlen ye a dɔn ni a ka shirifi kanu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan ni o ye Ansaru ye Elhaj Musa Ba a ye an dabama ka wele jaabi ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma Lafiyabugu ka sababu kɛ bana kuntala surun dɔ ye seereya caman kɛra an balimakɛ in kan ni o ye Musa Ba ye ka da a ka adamadenya yɛrɛ waleyaw kan maa tun don a bi maloya a bi saamɛ wa fɛn min bɛ tali kɛ a buna adamaden ɲɔgɔn yɛrɛ dɛmɛni na Musa Ba ka baara tun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ansar tɔndenya min ni a y'o ta fa kɔ tiɲɛ ye ni o ye Boubacar Ba ye a ye o jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ Lafiyabugu sous section na commune 4 kɔnɔ ka na se fo section de Bamako ma Mali jamana kɔnɔ yan ni seereya kan caman kɛra o kan Lafiyabugu sous section kɔnɔ ani section de Bamako ni bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ a ka janaja ni o bɛnna dimanche tɛmɛnen na ma novembre kalo tile 17 Bankɔni Jankinɛbugu la Sherifla misiriba la seliw bannen kɔfɛ a kan kuma min na ni o ɲɛmaya tun bɛ an fa n'a karamɔgɔ bolo Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ni jama sanuma in sɔrɔla k'i kunda Musa Ba dayɔrɔ laban kan funɛgɛni min ni a y'i to a ka denmisɛnniya na k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen di ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan a dɛmɛdɛmɛna ni ka taa bila a ka dayɔrɔ laban na alisilamɛw fɛ dugawuden lakika don siga t'o la fewu Musa ye dugawuden ye dɛ a b'a ɲini fa yavan a b'a ɲini ba yavan
fɛn o fɛn y'a fa bɔɲɔgɔnko ye a b'o bonya fɛn o fɛn y'a kɔrɔ bɔɲɔgɔnko ye a b'o bonya fɛn o fɛn y'a ba bɔɲɔgɔnko ye a b'o bonya dugawudenya tɛ tɛmɛ o kan an bɛ dugawu de k'a ye ala ka yen fisaya ma ye ka dugawu k'a ye a denni a taara ka denni minnu to a kɔlila si min na ala k'o di a kɔmɔgɔw ma ala k'o di den ninnu ma ala k'u lamɔ ko ɲuman na ala k'u musakaw nɔgɔya furumuso min n'o a taara k'o fana to sirimuso in kɔni an bɛ dugawu de k'a ye n'o tɛ musaba bɛ cogo cogo b'anw mun fana bɛ ten dan t'a la dɛ k'a fɔ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an nana cɛ min da bi don ɲuman na ne jɛɲɔgɔn don Musa Ba n b'a dɔn n'a ye ɲɔgɔn dɔn 2005 a muɲunen don a sabalilen don an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o ye Sherifu ka ko ye Sherifu Usmane Madani Hayidara karamɔgɔ yɛrre bɔra k'a fɔ ale ye burankɛ don dɔw bɛ o fɔ a la mais Musa Ba ni karamɔgɔ burankɛya ka kan a kɛra Sherifu fɛ de depuis a ka dɔgɔ a y'o sɔrɔ a fa la bi saya ka kunna a ka jugu saya kɛcogo a n'a kɛ a minɛcogo o b'a kun adamaden fɛ Musa Ba ye ala ka maa dilanlen de ye ala y'a dilan k'a bila dugukolo ka mission dɔ de kama a ma fila ko mission ko a ka profession kun ye ala ko de a da ala wuli ala ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma arabu ko kuliyeno juzeyan Musa Ba ka fɛn bɛɛ dira ala de ma a wolola ala komi kɔnɔ a mɔnɔ de kɔnɔ a kɔrɔbɔrɔ de kɔnɔ bon ala ko in fana an k'a minɛ n'an bolo fila ye ka cɛsiriw kɛ ka sira ala ɲɛ ka nata ala la a bɛɛ kun ye dɔ de ɲɛsiranɲɛ ye o de yamu dini o de ye saya don ye parce que n'a bɛ juru bi sara saya de bɛ kɛ walasa juru ka sara cɛsiri fɛn bɛɛ bɛ kɛ boliboli fɛn bɛɛ bɛ kɛ a bɛɛ kun ye nin don kelen de ye an bɛ nin bɛɛ lajɛlen an bɛ laban ɲuman de ɲini ala fɛ ala ye taa cogo ɲuman di Musa ma ka taa don ɲuman d'a ma ka taa waati ɲuman d'a ma k'a to jigiya kɔnɔ min ka bon kosɛbɛ an balimakɛ an b'a dɔn ala y'a minɛ an na bi nka an ma siga k'ale jɛnɛ ladunna hali fitinin an jɛra diɲɛ na tiɲɛ de kan ala ko de la an y'an karamɔgɔ sɔrɔ sira min kan n'a y'an bila o kan n'o ye baya lahidu 6 dafali ye n'i y'o ta k'o dafa diɲɛ na yan hali ni adamadenw tɛ se ɲɔgɔn ma o la an balimakɛ farala o de kan a y'o sira de minɛ a y'a fa yɛrɛ sɔrɔ o sira kan ale fa de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min y'a nin di an karamɔgɔ bi don min na i ko bi a ka kan ni kɔlɔsili ye ni jamana faamaw ma dɔn ka fɔ nin cɛ in ka kan ni kɔlɔsili ye ne bi duloki bɔ ka da ka nin di ka kɛ kɔlɔsi ka n'i sigi ka karamɔgɔ garde ale fa de fɔlɔ y'a kɛ an bɛ min ye an ka mɔgɔw la baarakɛlaw la yan n'a b'a fɔ ma vigile fɔlɔ garde kun don sisan yɛlɛmana ka kɛ vigile ale fa de y'a fɔlɔ kɛ ka tila den fana wulila ka sɔrɔ a fa b'o sira kan k'o sira kelen minɛ Musa ka ko an tɛ se k'a fɔ ka ban Lafiyabugu sigida ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw Musa Ba jɛɲɔgɔnw maa si ma to kɔfɛ a ka nin don laban in laɲɛnamayali la kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka duba ni o ye grande famille ba ye olu bɛɛ lajɛlen kasikan kɛra ko Musa Ba ye nɔ bila denbaya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ taabɔ la ala ka yafa k'an ma a y'an fɔ kisi min ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ min ma ala k'o bɛɛ nɔgɔya ne balimakɛ in silamɛ kun don ladiri kun don danamɔgɔ kun don adamaden dan kun y'a ta ye ne bɛ se ka min fɔ a ye k'o fɔ vraiment a ye a ka ɲɛnamaya kɛ ala ko la ale baara foyi kun t'a la wajulu ta yɔrɔ fɛngɛ ta yɔrɔ ale ka ko bɛɛ kun ye ala ko ye a tɛ baara fila kɛ a ka feere ye ala ko a ka feere ala ko ale ka baara kun y'o ye kabini a ye karamɔgɔ ko daminɛ fo bi a bɛ karamɔgɔ kɔni vraiment an bɛ dugawu de kɛ a ye ala ka baara la nɔgɔya ye ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ka karamɔgɔ yɛrɛ fo ka karamɔgɔ wale ɲuman dɔn karamɔgɔ ye min kan ye a sira bɛ ala de bolo an tɛ se ka sira depuis anw fa ka tile la fo sisan nin kɛnɛ in kɛra miiri kɛnɛ ye a kɛra tasi kɛnɛ ye barisabu ka d'a kan damakasiw cayara ɲɛjiw cayara limanaw bolo kanubagaw teriw furuɲɔgɔnw jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen dalagɛsɛ kɛra kalimatu shahada ye ni ka hinɛ ɲini ka se Musa Ba ma an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmane Madani Hayidara kuma ma nɔgɔya a yɛrɛ ma nin kɛnɛ in kan nka a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka fɔ a sinsinna kosɛbɛ Musa Ba yɛrɛ fa Bubakari Ba jɛɲɔgɔnya min tun bɛ ale yɛrɛ karamɔgɔ Hayidara ni o ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔn furuɲɔgɔnya siraw ɲɛ Fédération Ansardine International ka mawuluduba tɛmɛnen o bangeni ni o denkuni Musa Ba ye nin kɛnɛba 2 in bɛɛ seereya ni ka sɔrɔ ka laban duwawu kalan ni o ye mawuludu kuncɛli ye ka o kunbɛn an dabama ka hinɛ la jɛ o jɛ faradon bɛ a la Musa Ba ka fatuli dusuma kasaya bonyera kosɛbɛ Fédération Ansardine International kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sherifula duba ni an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmane Madani Hayidara a denmuso
ni o ye Seyda Ba Umu Aidara ye ale furukɛ de tun don. Musa Ba ka fatuli kɛra don ye min ni ɲinɛ tɛna kɛ a kɔ alisilamɛw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sherifula Duba. Sherifula Duba cɛw a musow denmisɛnw. Musa Ba ka janaja kɛra ni ɲɛji ani maɲumako ye Aidaralakaw bɛɛ bolo ka fara ansaruw bɛɛ lajɛlen kan ani kanuɲɔgɔnw bɛɛ. Nin funankɛ in min ni a ye an dabama ka wele jaabi ka si to san 37 na a dayɔrɔ laban bɛnna dɔɲumana de ma Seydi Sherif Usman Madan Aidara ka foro la. Musa Ba y'i kɔ don ka baɲumanw to a kɔ ka muso kelen to a kɔ ka fara den cɛman 3 kan ani balimaw teriw a silamɛɲɔgɔnw ka taa se Fédération Ansardine International tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min ni olu tora ɲɛji la. Sherifula Duba dudenw dusuma kasalen ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ ka kɛ dugawu ye ka ɲɛsin Elhadji Musa Ba ma. U ye a lase an ka ɲininikɛla Fatumata Yaya Kani a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali ka kuma galamani na. An ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ma foyi tɛ an fɛ k'a la fo a ka baara la kɔ an kɔni kun sigilen tɛ ni nin nka n'ale fɛn o fɛn kɛ an b'a minɛ ni Ala ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a dayɔrɔ nɛma Ala ka yafa ma Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ. O la Musa Ba kun ye cɛ ye hakili la mankutu caman fɔra a kan ni k'i b'a ka mankutu bɛɛ fɔ i tɛ tila a la. Mɔgɔ ɲɛnɛma kun de don a tugura a fa kɔ a y'a fa dɔn. A fa y'a bilasira min kan n'o ye an fa tuguli Seydi Sherif Usman Madan Aidara a tugura o nɔ. An yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye su ni tile mais an tɛ ɲinɛ nin yɔrɔ in na an bɛ an balimamuso fo n'o ye Ba Umu Aidara ye parce que n'i ko cɛ ka ɲi n'a ma muso ta i kana ka ɲɛfɔ donc an b'a fo k'a y'an kunna wolo a ye an honoré famille Sherifula a y'an kunna wolo a sabalila furu la a ye furu tɔɔrɔ n'a degun bɛɛ lajɛlen kun. Ne kɔni kuma fosi tɛ ne bolo ka dugawu kɛ n balimamuso ye a n'a denw hali bi Ala ka sabali di u ma Ala ka sabali di u ma. Musa kɔlila si min na Ala k'a di a denw ma a ye barika min ɲini Ala ka barika in don a denw n'a muso la Ala ka barika in don a kɔ la. An bɛ an fa yɛrɛ fo Seydi Sherif Usman Madan Aidara ni ko in bɛɛ lajɛlen sababuya ye ale de ye. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ko a ka kuranɛ sanuma in kɔnɔna la o cɛ bɛ muminunw la o ye ale layidu ɲɔgɔnyali min kɛ o y'a tiɲɛtigiya. Mɔgɔw b'u la minnu sara u kan kan mɔgɔw b'u la minnu bɛ saya kɔnɔ u kan kan ko u tɛ yɛlɛma. O la bi an bɛ doɲumana yan ni an ka duden dɔ bilasirali ye ni o de ye Musa Ba Seydi Sherif Usman Madan Aidara a y'a ka laseli daminɛnen minnu farala kan ni o ye Bɔkari Ba ni o ye Musa Fa ye o la k'a daminɛ depuis olu ka jɛɲɔgɔnya na den ninnu an b'a fɔ ninnu bɛɛ lamɔna Jamiyatul Ansardine Islamique kɔnɔ de fo ka tila ka kɛ Seyidu Su ye a kɔnɔ. O la ni o y'an ka duden ka kɛrɛnkɛrɛn fa ni karamɔgɔ ka jɛ ani an yɛrɛ balimamuso n'o de Ba Umu Aidara Ala ye o fana ni ale ka furu latigɛ nka Ala sɔnna k'ale de miniji dɔgɔya a bɛ a sabati an ye dama k'a fɔ ko jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn de nin de don sabu ka d'a kan mɔgɔ bɛ ɲɛ o b'a fɔ ten ni ɲumanya tun b'a to mɔgɔ dɔw tɛ taa Ala tun bɛ sɔn ka ninnu dɔw sabati. O la Ala ni ce nka anw bɛ wasa ni a ye k'a fɔ dɔrɔn an ye min d'a kan Ala ma min tun ye Ala ka sara ta an y'o de d'a kan Ala ma. Tuma dɔ la i bɛ jɔrɔ ni jɔn dɔ ye o ditɔ Ala yɛrɛ ma a tun bɛ min dɔn a la kama a bɛ hami n'a ditɔ ye mais jɛɲɔgɔn sira kan balima sira kan teri sira kan an ma maa si ye ko dɔ ko nin juguman dɔ tun bɛ Musa la o ye fɛnba ye dɛ o ye fɛnba ye. O la sen dara a fa senda nɔ na sabu olu de ye denmisɛnninw ye minnu kɛra fa den labanw ye wa minnu tilara ka fa yɛrɛ ka sira taama u seko damayira bɛɛ la o kɛra olu fitinin ninnu de minnu fa tugura karamɔgɔ kɔ kuma min ye olu sɔrɔ denya na mais olu tilala ka fa ka sira bɔ a ka kan cogo min a n'a balimakɛ n'o ye Ablaye Ba ale y'an ka faransi ansar dɔ ye an b'u fo. O la mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲumanya la i b'a k'i yɛrɛ de ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ juguman yɛrɛ la i b'a kɛ i yɛrɛ de la.
o la nin don de kun labɛnna Musa bolo nin don de kun labɛnna a bolo Ala ye jogoba caman Ala y'o kalifa Musa ma n'o ye yɛrɛ dɔgɔya ye o ye jogobaw la fɔlɔ ye yɛrɛ dɔgɔya Musa kun ka dɔgɔya yɛrɛ bolo Musa kun bɛ maloya o la alhamdulillah anw bɛ Ala fo de ka Ala waleɲuman dɔn o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Musa ani silamɛsu bɛɛ ye Ala ka hinɛ k'u la Ala ka yafa k'u ye amina ya rabbi Ala ka a dayɔrɔ sumaya o bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na mina bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ kalasaw ma ka kɛɲɛ ni kuma ye aw ni ce ka ɲamadali fɛ